Lamɛnbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ka waleɲuman dɔn. Bi wulada in na n'o o ye tarata wulada ye juillet kalo tile 23 san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Jani Point MLFM ale sugandili la. Baara min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko yaasa k'an ka taabolo n'an ka tabiyaw k'olu kɛ kalansen ye sini ma sinikɛnɛ ma denmisɛnninw bɛ se cogo min na ka faamuya kɛ an ka taabolo la. O baaraw o kunfɔlɔw ɲɛ yirala minisiriw la, premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la min ye premier ministre yɛrɛ ka baarakɛ cakɛda bolofaraw ye fana a ko ɲɛ yirala olu fana na min bɔra o kɔnɔna na an na dɔ fɔ o la wulada in na. Drogue ale kilogramu 12 o minɛna sɔrɔ Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ na. Maaw la maa minnu tun bɛ k'u kunda Bruxelles kan, Maroc pankuru tun bɛ k'o de ta ka taa Bruxelles nka o kun seyɔrɔ laban o ye Faransi ye Paris kɔnɔna na. Drogue min minɛn'u la a bɛ taa se fo sefa wari 400,000 a n'a kunkanfɛn ma. Million 400 a n'a kunkanfɛn. Ni an bɔr'o la an bɛna kuma ministère de la culture ale kɔnɔna na. Ministère de la culture yɛrɛ baarakɛlaw n'o ye minisiriso yɛrɛ baarakɛlaw ye cabinet ani DFM ko ni Ala sɔnna a ma kalo kura tile 6 ka taa bila tile 8 na k'u bɛna baarabila kɛ. Baarabila in a laɲini min ɲɛ coro ne ɲɛna cogo di kɛba min sɛbɛnna ka di ma n bɛ k'o de fɔ dɛ. Ministère cabinet ni DFM culture k'u bɛ taa tile 3 baarabila la k'a daminɛ utu kalo tile 6 ka taa bila tile 8 na. Min b'u ka kuma kɔnɔna na an na tila ka o daw tulo kan. Sinigaw olu bɛ dɔ fiyɛba la an fɛ yan. Dɔ fiyɛba in hukumu kɔnɔna na sa u ka parti communiste ɲɛmaa danga ale ni an ka ministre bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa n'o o ye Ablaye Diop ye olu ye ɲɔgɔn ye. Dɔgɔkun kelen Sirabaga Kasara ka se ka o tɔbɔtɔli baara kɛ ta ko 20 na o baaraw daminɛna kunungo minisiriso min yɛrɛ sigilen don an ka jamana kɔnɔna na Sirabako kunna n'o ye Madina Sisoko ye n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la. Minisiri caman tun b'a kɛnɛ kan ko telefɔni cili k'i to volant na o n'a kɔlɔlɔw ɲinanta bɛ tali kɛ o la. Farikolo ɲɛnajɛ ta nasira la Katikaw fɛ yen olu ka ligi kun kan ka sigi k'a kɛra 2 ye dɛ. Ligi bureau 2 a ko ni ninnu ɲinan tɛ bɔlɔntan ayi ballon kɔni ti tan parce que normalement sisan kan ka sɔrɔ bon Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Komi i b'a Burkina ye min kɛ président de ye mɔgɔ sugandi k'a ka taa kɛ fédération président ye. Cɛ yɛrɛ nan'i sigi k'u bɛ ka ŋunuŋunu fɔ ko ŋunuŋunu tɛ sa k'a fɔra ale kana k'a ye de. Ko mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko rumeur tɛ capitaine de ko k'ale kana kɛ fédération président ye. Kuma fila t'a la o. A ko n'a ma ɲɛ ale bolo k'a ma ɲɛ capitaine de bolo o y'ale bila ka na ko a bɛ mɔgɔ bolo ko marché b'i bolo fédération a donna ta bɔra ta ko i k'o bɛɛ bila i kunna k'o banna. Juru min bɛ yen u bɛn'o bɛɛ sara. Capitaine de y'ale bila ka na ale ye colonel à la retraite de ye. U ko ko ŋunuŋunu tɛ k'u bɛ k'a fɔ ko rumeur tɛ capitaine de mais Keba nin ko jɛlen tɛ yan. N'i bɛ fɛ k'i ka fɛn ta i bɛ to munumunu na i ɲɛsi dɔrɔn i k'a ta. ATT Ala hinɛ l'a la a ye mɔgɔw wele ka kɔ la kɛ fédération président ye mankan bɔra a la. Karisa i sen bɔ ne ka cɛ de ye nin ale de bɛ nali. Ma t'o la o. Mais e b'a fɔ n bɛ dɛmɛ t'i ye i tɛ k'a ye a t'aw yɛrɛ sɔrɔ ballon tɛ tan mankan bɛ caya. Mankan misɛnnin fɛn fɛn filɛ nin ye tan a bɛɛ ye kun kelen de ye. A bɛɛ kun kelen pe dɔrɔn de don fédération bureau sigi.
voilà. Donc ni an bɔra katikaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw la maa 100 ani maa 46 sanji o kasaraw le sɔrɔ Éthiopikaw fɛ yen sow binna Guinékaw fɛ yen ko parti mun bɛ yen a bɛ se parti 300 ma ko nka ko 100 dɔrɔn de bɛ baara kɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye papier nka parti ye Niger ale bɛ k'i ɲɛsin Tchad ma yaasa a ka taji bɛ se ka feere cogo min l'Américain fɛ yen Donald Trump ale ni maa min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲinini bɛ sen na Joe Biden ka fan fɛ Joe Biden ni maa min yɛrɛ tun bɛ lisi kan n'o ye Kamala Harris ye maaw ɲɛsinnen don ale ma ale ye muso ye muso min don a fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Faransikaw ka ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye jamanakuntigi Faransi k'a b'a ɲini Faransikaw fɛ a cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin n'a maabakɔrɔ n'a bɛrɛbɛrɛli tɔn bɛɛ lajɛlen ko Jeux olympiques waati k'u ka politiki kuma jɔ han k'u ka trêve kɛ ko fo juillet ka ban vraiment k'a tɛ fɛn mankan u yɛrɛ ka t'u yɛrɛ don ɲɔgɔn dagolo n'a jo don nin kelen y'a jo ye dɛ walayi n'a ma trêve kɛ a tɛ se ka jeux kɛ o jeux fana na basketkɛla boxekɛla muso dɔ ne m'aw ka Jeux olympiques in faamuya mais peut-être an bɛna na spécialiste dɔ ɲini dɔw bɛ yen k'olu invitera dɔw bɛ yen olu qualifiera u bɛɛ dun bɛ taa fɛn compétition kelen na ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min na o i b'a dɔn mɔgɔ min ye Jeux olympiques yɛrɛ hakilina n'a fɛn sigi sen kan français de don ɲinan y'a san 100 jeux bɛ kɛra France Pierre de Coubertin ko n'i nana n'i sera k'i fari foni kɛnɛya ni damu kɔnɔna na k'o de ɲɔgɔn tɛ sari i sen don ni Ala yɛrɛ dɔrɔn ko o de y'a diya yɛrɛ ye n sera ma se tɛ dɛ i sen mana don a la dɔrɔn o de y'a diya ye o de tun y'o ka kuntilenna nka bi est-ce que a b'o taabolo la ayiwa nin y'an don kan ye lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ yani an k'an da don kunnafoni ninnu an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ maa minnu bɛ jateminɛli kɛ waati yɛlɛma kibaruyaw la ani maa minnu bɛ n'olu ni Mali moto maaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa fila kɔlɔsilikɛbaw kan minnu bɛ n'olu ye kɛnyɛrɛye kɔlɔsilikɛlaw ye ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la don nata ninnu kɔnɔna na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ɲinana ma ko ji don ji min don fana a bɛna na tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na ko diɲɛ dugu caman na ka ban a ye tiɲɛni kɛ ka tɛmɛ nin dɔgɔkun ni tile nata ninnu na an yɛrɛ fɛ yan ko ji fana bɛna na caya an fana fɛ yan ni san finna maaw k'u ka denmisɛnninw gɛrɛ u yɛrɛ la fiɲɛw fanga bɛ bonya kosɛbɛ min ye ji yɛrɛ ye fana a fanga yɛrɛ de bɛna na bonya a bɛna na jigi yɛrɛ o ɲuman dun ye min ye ka denmisɛnninw gɛrɛ aw la so minnu bɛ yen n'u ma ban ni chantier don maa si kana t'i dogo o kɔrɔ yiri kɔrɔlaw ka ye ka to yen min ye parapluie ye minnu kun ye bɔlɔ ye olu kana kɛ telefɔniw olu ka faga denmisɛnw a k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ min ye so ye minnu bɛ si so sanfɛlaw la ani biliw sanfɛlaw la fana k'u k'u hakili to u yɛrɛ la an'u ka telefɔniw kuma tɛ keba n'a ɲɔgɔn ko u bɛ da ni ka sunɔgɔ ka gɔrɔndɔ ni telefɔni minɛnen k'a to tiktok la a y'a fa dɛ a y'a fa minɛn o minɛn bɛ yen n'o fuganama don walima a aluminium nama don minɛn minnu bɛ yeelen sama a ye olu fana dogo k'olu bɔ kɛnɛkanaw la nin ye kibaruyaw ye kibaruya minnu ni olu sɔrɔla maaw fɛ maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye nin waati in na ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kuma tɛ denmisɛnw fiɲɛ min bɛna k'a fanga ka bon wa min ye sanpɛrɛn fana ye o fana kɔlɔlɔw fana bɛna na bonya ka taa fara ji yɛrɛ kan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin ko in bɛɛ lajɛlen timɛ ko ɲuman da an ma janto yɔrɔ la o kɔrɔcogo o de ka ɲi nin kibaruya in bɔra jɛkulu minnu bɛ jateminɛli kɛ waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'an bɔr'o la juillet kalo tile 22 san 2000
ani mugan ni saba juillet kalo tile mugan ani fila san ba fila ni mugan naani Mali ye sariya sunba kura min ta a ye san kelen sɔrɔ san kelen hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko min ye mara tagabolo naani n'a ye n'a bɛ fɔ ma ko 4e république an donna o de kɔnɔ sariya sunba falen ye o ye naani sɔrɔ an fɛ yan baaraba minnu kun kan ka kɛ sariya sunba yɛrɛ la fasali la sa ko olu baara de bɛna daminɛ zen a bɛ fɔ min ma ko loi organique ka wasadenw dafɔ Sénat mɔgɔw k'olu dafɔ sariya min bɛ sigi kalata ko kunna k'o dafɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye dugutigilakaw ni kafotigilakaw ni an ka maabanfalenw ye sɛbɛn fana kan ka sigi olu fana tɔgɔ la partout fana ka sɛbɛn fana kan ka sigi ko ninnu ye sɛbɛn belebeleba naaniw ye minnu kan ka fara constitution kan lasa a lawaleyali bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko loi organique n'i yɛrɛ ye constitution in ta k'a lajɛ kɛmɛ kɛmɛ saradala sa ko maa minnu kɔni sɔnna a ma o bɛnna maa 96 buruburu 91 maa minnu bɔra ka taa kala ta Mali kɔnɔ kɛmɛ kɛmɛ saradala 38 o kɔni a ma se ka 50 sɔrɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sariya sunba kura in ye degun dɔw bɛ a kɔnɔ majɛ dɔw bɛ a la olu bɛ dafa ni mun ye sa o ye loi électorale ye nka laɲini ye min ye sariya ti foyi ye ni maaw tɛ i ye sariya kɛ cogo o cogo i yɛlɛla n'a ye sanfɛ o i bɔra n'a ye duguma o a takun ye maa minnu ko ye ni olu kɔni tɛ a la i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn parce que maaw de bɛ sariya dilan maaw de kan ka sariya labato wa sariya sigikun ye maaw de ko ye ni olu sɔnna a ma a bɛ ɲɛ n'olu ma sɔn a ma fana hali y'i si kɛ sariya tali la fu don sabula a tɛna na bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ donc nin ye constitution kura ale ka san kelen sɔrɔli lawaleyali la gɛlɛya minnu degun minnu bɛ a la k'olu da maaw tulo kan o ye nin ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a faamuya ka kɛ ni o ko kelen hukumu kɔnɔna ye furancɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ a ye jateminɛ dɔw kɛ jateminɛ minnu bɛna n'a to don nataw kɔnɔna na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na teliya o de la min ye conseil de ministre nata in ye sɛbɛnba dɔw kan ka tɛmɛ yaasa min ye sariya sunba kura in ye a baara larawulili tɔ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka kɛ ni jamanadenw olu ka laɲiniw ye baara min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko programme national éducation aux valeurs n'o ye k'an ka taabolo k'olu kɛ kalansenw ye kalansen mun bɛna don an ka jamana yɛrɛ taabolo la o baara min sigira sen kan sa a ɲɛmaaw k'u tilara gafe kun fɔlɔ la premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ kunu n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ministre minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ministre min bɛ yen n'o o bɛ yɛlɛmalibaw ko kunna an ka jamana kɔnɔ ni calatigɛ jɛkulu n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye ale ye dantigɛli kɛ baara in na n'o o ye taabolo in ye ka se ka don an ka adamadenya taabolo la a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni baara sigira sen kan ala ni jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini programme min filɛ nin ye a ka laɲini ye min ye anw yɛrɛ ka tabiyaw an ka taabolo an ka maanifiyaw an ka kow kɛcogo yaasa denmisɛnw sifinw olu bɛ se cogo min na ka siniɲɛsigi sɔrɔ ka kɛ maaw ye maa minnu ni danaya bɛ se ka da olu kan min ye k'an ka jamana yɛrɛ wuli k'a jɔ a sen kan ka se ka taa ɲɛ ko baara in ko a kɛkunba ye o ye a ka laɲini wɛrɛ fana ye min ye o ye kalan ye kalan min sinsinnen don an yɛrɛ kan an ka maaya taabolo an ka adamadenya taabolo an ka maanifiya faamu cogo fo ka taa se an ka sigidaw n'an ka kabilaw n'an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ma ko in ko a bɛ tali kɛ o la jɛkulu min sigira sa ale kɔni ye taabolo 5 ɲɔgɔnna sigi sen kan taabolo min ni kalanko bɛ na ko o la fasoden ɲumanya waleyaw bɛ na k'o la ka kɛnɛw sigi kɛnɛ minnu na fana sifinw olu bɛ nin na min yɔrɔ min na ka se ka ɲɛfɔ u ye jamana dɛmɛni ani jamanadenw dɛmɛni min ye du ani denbaya o sinsinni ninnu ye a ko la belebelebaw ye professeur Ibrahima Ndiaye ale ye ɲɛfɔli kɛ jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ la premier ministre ani ministrew bɛɛ lajɛlen ye k'u ye jaabi min sɔrɔ jaabi in tɛ se ka kɛ sɛbɛn ye ten fiyewu ni maa wɛrɛw m'u ɲɛ jɔ a la k'a lajɛ degun minnu bɛ a la olu bɛ se ka bɔ a la cogo min min ye nin ko in ye ko Mali tabiya fosi tɛ yen min ka ko dɔw t'a kɔnɔ nka majɛ dɔw bɛ se ka ye a la o de la baara in kalalen k'a ɲɛfɔ ministrew ɲɛna ministre caman y'i hakilina di maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen olu ka bɔ a kɔnɔna na yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min jamanaden minnu bɛ yen n'olu kun ka fɛnw t'a kɔnɔna na dɔw hakilina na ministrew ye olu di ministrew tɛmɛnen kɔfɛ
maa minnu bɛ yen n'olu ye calatigɛ jɛkulu ye n'olu bɛ baara kɛ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ hukumu kɔnɔna na sɛbɛn in a ɲɛfɔra olu fana ye olu fana y'u hakilina di nka a yirala k'a fɔ premier ministre fɛ ko nin sɛbɛn in ko président y'a laɲini olu gouvernement bilara k'olu k'a baara kɛ nka malidenw ka sɛbɛn don dɛ k'o de la a bɛ yira bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'a lajɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ foyi kana ye a la ni maa min ye fiɲɛ ye fiɲɛ min ye wulibali ye o ka se ka bɔ a la baara ale ka se ka kɛ Sogɛli y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni nin t'olu baliku ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kow kunna bi olu ka ko ye koyi ko nin y'an ka jamana siniɲɛsigi de dilantɔ ye ko n'i y'a mɛn maa fo maanifin de ka dilan ka bila ye o de ka fisa ni ko bɛɛ lajɛlen ye ko jamanakuntigi k'a kɛlen ka nin ko in sigi sen kan k'a ye tali kɛ o de la premier ministre a ye ministre bɛɛ lajɛlen fo u ka farangaw na ani ye miiriya minnu di ka tila k'a ɲini jɛkulu ninnu fɛ jɛkulu maa ninnu fɛ u k'o ta k'o don u ka baaraw la Sirabaga Kasara ale kunbɛli dɔgɔkun kelen baaraw daminɛna kunungo baara ninnu o bɛɛ lajɛlen kɛra ministre so min bɛ Sirabaga ko yɛrɛ kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina ye n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Madina Sisoko a kɛrɛfɛ sa gouvernement ministre caman tun bɛ yen min ye Kasoge o tun b'o la an terimuso colonel Asa Bajalo fana tun b'a kɛnɛ kan ye kalanso ministre baara ni baaradege ministre ka taa fara ale yɛrɛ ka cakɛdaw baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan sa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye groupe ɲɔgɔnlaw maaw olu y'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye n'i ye accident kɛ i bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka se ka tɔbɔtɔ cogo min na maaw fɛ commune sabanan sigira o maire n'o ye madame Jire ale fana ye dantigɛli kɛ Bamakɔ kɔnɔna na accident ko bɛ cogo di bi waleya in sa ko ka téléphone ci k'i to bolifɛnw sanfɛ sa ki o ko in kɔni a bɛ tali kɛ o la ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko ko de kɔlɔlɔ ka ca bi yɛrɛ ko an ka jamana kɔnɔ ko maa caman de bɛ yen u b'u to volant na kɛba taa yan fɛ a don yan fɛ i bɛ se ka taa don dɔ la ten ministre Madina ko n'i ye ko ta ko k'u jateminɛ ko Sirabaga Kasara bɛ se ka ban koyi ko maa o maa n'i bɔra k'i ka téléphone fa bani i k'i ɲɛsin sira yɛrɛ ma baro fɛnw i k'olu bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la wa ni e de kɔni bɛ ka mɔbili boli ni maaw ye a bila i kunna k'i bɛ baara min na maaw ni de b'i bolo Madina y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a tɛ taa dɔgɔtɔrɔlakaw kɔ a tɛ taa sapeur pompier maaw kɔ a tɛ taa baarakɛlaw kɔ wa ko ANASER ale ye kimɛli kɛ san 2023 o accident kan kɛmɛ sarada la 65 ko bɛɛ ye maaw ye maa minnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka accident kɔni k'a sɔrɔla téléphone portable fɛ o ka ca dɛ 65 na anw farala olu 65 kan o kɔrɔ ko bɛɛ bɛ accident kɛ don o don sa kɛ anw minnu tɛ se kɔni an b'an dege circulation de la koyi a y'an to yen ministre ko nin ko in de ye tiɲɛ ye ko wa ko bi ko fo min ye ɲɛfɔli ka kɛ maaw ye adamaden yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'i bɛ circulation yɛrɛ la o yɛrɛ ye baara ye fana min ye sariya minnu bɛ circulation kan i k'olu dɔn téléphone kɔni o kɔnnen no fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi nka ko min ye denmisɛnninlakaw ye olu ni de ye téléphone ye koyi k'a bɛna fu n'a wolola de u t'a fɛ k'a bɔ u la fiyewu k'a kɛra dɔw yɛrɛ fari fan dɔ ye ministre ko fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ la sa bangebaaw du kɔnɔnaw la olu ka fara u kan min ye kalansow la maaw ka fara u kan Sirabaga fana na min ye laseliw ye olu ka kɛ dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na a y'a ɲini ANASER fɛ ale ka dɔ fara a ka timinandiya ani ɲɛfɔliko ɲuman kan yaasa maaw bɛ se ka kisi cogo min ministre tɔw u ko min ye sariya kuraw sariya kuraw n'a y'olu labato e ko mobili na boli tuguni Bamakɔ ale ka misɛn dɛ a dun tɛna na t'o kɔ a ko k'o baaraw u bɛna na ɲɛfɔli kɛ o la jamanadenw ye yanni dɔgɔkun in ale kun ka cɛ dɔgɔkun in korobokarili kɛnɛ kan sa ministre caman tun bɛ yen u y'u hakilinaw di sinikaw olu ka jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye belebele la Bamakɔ kɔnɔna na yan ɲɔgɔn ye ale hukumu kɔnɔna na sa an ka ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye chinois ka parti communiste ɲɛmaa d'an kan ni o ye monsieur Jiang Xingwen ye ale ye vice président du comité central du parti communiste ye ale kɔni nana sa ka na baro sigi kɛ hakilina falen kɛ Ablaye Diop fɛ baaraw kɛcogo la yɛlɛmaba minnu bɛna na kɛ sɔrɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u bɛna Mali dɛmɛ cogo min ye u ka tɔn ye sa tɔn yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye
furancɛla fanga yɛrɛ ko bɛ cogo di u ka maa falen minnu bɛ yen u ni Mali bɛna baara kɛ hukumu minnu kɔnɔna na u da don nin bɛɛ lajɛlen na min ye Chine ye a b'a fɛ ka bayɛlɛmali baara minnu k'an fɛ yan ka kɛ ni kɔɔri ye ka kɛ ni an ka OFD Niger ni Kana Sigiri n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye u da donna nin bɛɛ lajɛlen na Diop y'a yira k'a fɔ bi bi in na kɔni olu b'a fɛ sifinw ka baara sɔrɔ baara yɔrɔw ka dayɛlɛ ka walankata jamana kɔnɔna na kalanko ta nasira fɛ min ye sɔrɔko ta nasira fɛ Chinois tun bɛ baaraba minnu kɛ yan ka kɔrɔlen ko e ko k'olu dɔw man ka lakurakuraya wa minisiri kɔni y'a ɲini u fɛ sa k'a fɔ ko u ni Mali yɛrɛ bɛ jɛrɛ min sigi na a bɛ fɔ o ma ko rencontre bilatérale ko nin bɛna don o sɛbɛnw kɔnɔna na don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofara minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ jamana maaw ni ka bi kosɛbɛ ko o ye sɛnɛ ale ni bagan mara ka taa se énergie renouvelable ma ko Chine yɛrɛ bɛ ka baara ko la ani dugu jukɔrɔ nafaw Abdoulaye Diop kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kuntilennaw ye kelen Mali ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ bolo ni ɲɔgɔnma min b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko bilako tɛ k'a na sinsin nin kɔfɛ sabula layidu kura minnu tara sa n'u bɛna na ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ olu sɛbɛnw na fasiri yiriwali kuntalajan o hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ min ye an ka douanew ye AES douanew olu bɛ ɲɔgɔn ye la Nigerkaw fɛ yen ɲɔgɔn ye min ye maa falenw ye n'o olu ye experts ye olu y'u ka ɲɔgɔn ye kɛ kunungo directeurs généraux olu yɛrɛ dama olu de tun bɛ ɲɔgɔn na bi o baara in o kɛra u ka ɲɔgɔn ye soba kɔnɔ sa fɔ ma ko Mahatma Gandhi n'o bɛ Niamey yɛrɛ AES ale denguli kɛra so min kɔnɔ o so kelen in don k'u ka baaraw ye tali kɛ min kan sa o ye douanelakaw bɛ se ka lakana kɛ cogo min minɛnw ta ni ka segili la jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko AES jamanaw tun bɛ yen Togo tun bɛ yen jamana wɛrɛw k'olu fana tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan olu welelen don baara daminɛ na sa Mali ale ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate n'ale yɛrɛ Mali douane ɲɛmaa ye farafinna ani farajɛla douanew ka bolofara min bɛ an fanfɛ bolo fɛ o ɲɛmaa dangaya fana b'a bolo bi a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna na kuntilenna min bɛ jamana ɲɛmaaw la laɲini min yɛrɛ bɛ AES confédération na ka baaraw kɛ douanelakaw ka hukumu kɔnɔna na a y'o fɛsɛfɛsɛ min ye minɛnw ye u ye togo u ta togo ka bɔ pɔriw kɔnɔ min ye taabolo kura minnu kan ka sigi sen ka cɛncɛn fo ka jamanaw yɛrɛ fɛ ka se k'u ka minɛnw olu kisi jagokɛlaw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye ka taa fara sɔrɔ yiriwali ka jamana ninnu kɔnɔna na Konate a y'i da don nin bɛɛ la a ko nin ko bɛɛ bɛ nɔgɔya mun na n'u y'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ka sɔngɔw kɛ kelen ye min ye dancɛw ye n'o ye frontières ye ka ɲinɛ olu kɔ nka u k'u hakili to kelen na banbanciya ni jugawale kɛbaaw olu kɛlɛli o na fara ko kan koyi minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw na ɲini sa yaasa olu fana bɛ se ka kunbɛn cogo min bɔlɔlɔ sira fɛ fana ko douanelakaw k'u bɛ kɛlɛ caman kɛ k'a sɔrɔ u ma min lakali maaw ye colonel général Amadou Konate ko nin kɛnɛ in ka yan a b'a f'u ye k'u hakili to ko kelen na n'aw kɔni jɛra k'a fɔ k'aw ye interconnexion kɛ douane ko la pankuru ni minɛntaw la min ye pɔriw la k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka bi k'u ni jamana min ka surun kosɛbɛ n'o bɛ ka baara kɛ n'u bɛna n'o bolo don o bolo ko o ye Togo ye k'o de la ko Togo u bɛ k'o jate komi n'a sɔrɔ o y'u dɔ ye ka ban sabula u kuna n'u ka minɛn caman la tɛmɛ Togo fɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko Côte d'Ivoire fana o fana maaw nalen don kɛnɛ kan ye k'a yira k'a fɔ ko u n'u bɛɛ ye kelen ye koyi ko n'aw taara k'anw to aw ka sɔrɔw aw ka nafaw aw ka jamana ninnu filɛ nin ye kɔgɔjitaw bolo anw dun filɛ nin an fana bɛ baarabaw de la an fɛ yen Côte d'Ivoire kaw k'u y'u mɛn koyi ko nka ko sɔngɔko ani ko kɛcogo aw b'a ferekete yɛlɛma n'anw ye waati o waati n'a a y'aw diya a bɛ dɔn yɛlɛma ɲama kɔrɔ douane directeur e bɛ se ka nin bɛɛ fɔ yan nka min ye fanga ɲɛmaaw ye olu de ta ye ko ye min ye Côte d'Ivoire kaw kɔni ye jigisigi kuma fɔ kɛnɛ kan ye k'a yira k'a fɔ sa ko min ye an ka douanew ye k'an bɛɛ ka kɛ kelen ye koyi ko sɔrɔko de don olu na sɔngɔjigiw kɛ u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa baaraw olu bɛ se ka ɲɛ cogo min ni Togo ye ninnu sɔrɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal on ont fini a y'a bannen de o Tchad yɛrɛ mana don a la sa o y'a bannen Tchad ni Libye bɛ dancɛ bɔ Libye ni Europe bɛ dancɛ bɔ Niger ni Tchad bɛ dancɛ bɔ ka na Mali la Tchad sɔrɔsiw natɔ Mali la u ye Niamey de cɛ ci ka na ka tɛmɛ ka taa Gao sira fɛ ka taa n'u ka minɛnw bɛɛ ye n'aw y'aw sigi k'olu lajɛ min ye douane ɲɛmaaw ye
ni munyu u yɛrɛ dama ka fɛɛrɛw tigɛlen ka kɛ ni jamana kuntigiw n'o ye AES ɲɛmaaw ye olu ka laɲini ye ni laɲini bɛɛ lajɛlen sa sini u ni premier ministre bɛ kɛ ɲɛŋwɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara in ale bɛna se ka yɛlɛma cogo min na sa an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye ministre so min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka cabinet n'o ye ministre ka cabinet ani a ka DFM syndicat min b'o kɔnɔna na sa a ko ko ale bɛna baarabila kɛ baarabila ɲɛbila sɛbɛn in sa n'o o ye préavis de grève ye u y'o ci ministre min bɛ baara ni baarakɛlaw ka ko kunna bɛn ni kelenya sinsinni na baarakɛlaw ka hukumu kɔnɔna na ko laɲini ko o ye préavis de grève ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye sɛbɛn fɛn fɛn dɔ baarakɛlaw tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan min ye convention fɛn fɛn signena Mali fɛ ani a lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni an ka sariya sunba ye nin waati in na min bɛ sen na ka taa farasa chartiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka k'olu ye mun lakɔlɔsi k'u ni gouvernement kunbɛn ye bɛnkan kɛ bɛnkan min kɛra mɛ kalo tile 4 san 2023 ko olu ka bureau olu kun y'a yira k'a fɔ ko n'o waleyaw sera ka kɛ ko olu na u ka grève bɔ a ma o hukumu kɔnɔna na u kun kan ka taa tile 3 grève min na u ye bɛnkan mun sɔrɔ ni gouvernement cɛ nka ko ministre so k'a ma si bɔ a sira fɛ k'a daminɛ mars kalo tile 21 na san 2024 olu y'a la kɔlɔsi k'a fɔ procès verbal mun kun tɛgɛnɔ bilara n'o o kun kan ka kɛ olu ka hakɛw sinsinni ye ko foyi ma kɛ o la u ka jɛkulu maa minnu fana bɛ sinaki kɔnɔna na ko u y'a ye k'a fɔ ko olu fana bɛ o dabolo kelen na bureau exécutif bɛ sa n'o bɛ DFM ministère kunna DFM cabinet ni ministère kunna ko ale yɛrɛ de y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko olu kɔni y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na mɛ kalo tile 4 san 2023 k'o kɛra ko sɛbɛn fu a kɔnɔna kisɛ kelen a ma ta ka lawaleya wa ministre so yɛrɛ ma kala don i ɲina ka bɛn n'olu ka fɛn fosi ye o de kama sa u y'a yira k'a fɔ ko olu fana ka hakɛ ye min ye o ye ka baarabila kɛ tile 3 baarabila k'u bɛna n'o kɛ k'a daminɛ tarata utukalo ale tile 6 ka taa bila sa utukalo tile 4 na n'o ye alamisa ye nɛgɛ kanɲɛ fu waati k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ ministère baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye préavis kɔni ye o bilara ka taa ministre so la n'o ye baara ministre so ye k'u sigilen don k'o jaabi kɔnɔ yan'o cɛ sa sɛbɛn in u y'a ci INTM ɲɛmaa ma k'a ci SNEC ɲɛmaa ma ministre so min sigilen don baarako kunna k'a ci o ma culture ministre so k'a ci olu ma secrétaire général min y'a fasiri o ye Sulemani Male ye ale y'a yira k'a fɔ sa ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye koyi k'u tɛ ka lamɛn de ministère de la culture yɛrɛ ka kuma nin baara in u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fɛn dɔw ɲinina yɛrɛ olu ye sɛbɛnko yɛrɛ de o tɛ musaka ko yɛrɛ ye koyi waribɔko kuma yɛrɛ to o la yɛrɛ k'olu tun bolo olu dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ nin ko in si tɛ kuma tɛ ko u kɛlen ka grève boloda salon kuma minnu fɔra u ye ani jigisigikan minnu fɔra u ye u ɲɛ b'a la k'a fɔ o si tɛ ka bɔ a sira fɛ waleya ninnu si a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ wa olu yɛrɛ bolo u y'olu kɔni nɛgɛn de u ma sɔn fiyewu k'u ka baaraw k'olu sigi sen kelen kan n'an bɔra yen an bɛ taa Kadari sera a ka so ka ban sa an y'o fɔ n'an bɔra yen an bɛ taa wolomasiri tabaw fana ka fan fɛ Keba baro kɛlɛtigi a ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min a bɛ fɔ a ma ko circulaire n'i ye circulaire mɛn yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ ci baarakɛda ɲɛmaaw ma o bɛ ci baarakɛcogo ɲɛnamaw ma wa o fana bɛ dantigɛli kɛ fana baara ale taabolo la ani ni fɛla min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ maaw ma nin sen nin tɛ communiqué ye ko attaque ou bien fɛn dɔ kɛra dɛ baro kɛlɛtigi ka nin sen communiqué a bɛ tali kɛ min na i b'o dɔn e b'a dɔn ko k'u y'a la kɔlɔsi nin waati laban ninnu na sɔrdasiw polisiw gardiw sapeur pompiers olu mɔgɔ dɔw k'u bɛ tenue na o tɛ tenue na k'u bɛ photo ta ko k'u fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛ sɔrɔdasiya sariya bɛɛ sɔsɔ ko wa ko tɛ min bɛnnen don fiyewu i bɛ sɔrɔdasi tenue na o i tɛ sɔrɔdasi tenue na o k'i photo ta k'a fili bɔlɔlɔ kan i ko anw bɛ mun kɛ snap tiktok youtube ko o sɔrɔdasi man k'o kɛ dɛ ko wa ko bi ta kɔ k'a b'a ɲini sɔrɔdasi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa ye sɔrɔdasi ye i ye finitigi ye i minɛna o waleya la
ini minga ka sorasi sera la ko be bolika ko wa ko mi jete kani mashie ika o wale anyona ketuguni seben achira kaun be kono achira chef de tamazoro bema oh fami sorasi fini do yere interdile no ka sorasi tenindo ni civil a interdile no Mali ale nyama ni Burkina nyama anyu kunyo kuma fogaba minye chaniye ale kunyo difenduluma Niger ale nyama ya yira ka fosa kulube ka fere ni dabali tige u ka taji ale betme sram fesa no ye taji sama sura no ole diki ku ba fe ko dlanga ta chadu fanfela la ha ku ni chadu ka we kuma nyogo nya damine miye general Abdurrahman chaniye kay mauchi ka taga Idris Deby denga fe kuma nyogo nya ya saminyo ka petrolier tawro ka sura la minti benanye mamunu kunyu blaga ta bene ko kunyu le ka tonoy ke ba jaw kunye he otu etu osugo be bon nunga petrol la iya ka kono nyame ya do beta fa wore fe monte bene Nigeria datugo shekelo yoro mna de datugo anta ka kono era mna kura de glasses chani akoko ni ala sonama kuna obara sigi senga gine ka ofe uluga ministry me maraka maboli kuna ale kimelike ninga alaje ka donga fo parti politique ube mumbara ke ulufe ko sege segeli bangara munaka ira ka ko parti politique keme saba odebe lagine ni wati na nga ko keme dron ko odebe barake anyere ma wa o keme fanana ni bisaba nyuma mbala ko to shi shezi tulu bulo fo tulu bulo onyema ko ni nuga saku odebe yala la tesu anitle ni reunion fora ubiye ni jamana jawara ubiye nga purge ka foko ika papier takata duma ko ga ton jabala fleni ye akoy kataba nani re oh ministry aleye jamana nyama la donia ni koina uya ira saka foko miye parti kemenye ubina na ulu jaguya kulu nyini kulu ye mang bigine kuma chale no sabula parti politique chamambe ulu ya ira ka foko kabini kuleta kera ulu srane no do fana kala no ko ga yoro datugu do e bara bela jilen jo ka so ya ke surasu ulu de be fangala ni watina Ethiopia ka ofe sanji ale chenike ma keme ani binani ani woro odo konu tora sanji kololo fe Ethiopia ka ofe so chama ne bina so bade kulusan felawla yoro do bu fe so wafuma ko gofa yin ale kilometri keme saba ani mugan odebe anuka faba cheno Addis Abeba miye jamana nyama yokuyo wulilike kata soro so koni dafrila fandaun ulu kundugo yoro gokai gofa ngoni ko acheni barka de buyana ma keme aniko ode suyera folo nga alsa ko sega lube sena ode la sa ko ni kale no ka wuli ka ibaro ko Ethiopia balla no ma se ma million keme mawo dugu dogoyi nga ye ni ye fanda ere depa alakanda ma minye nyode Ethiopia ma obi bi ne nyimi e bin faba ere kono ha obi bi nyimi ga jimi abinga timi mena onzongute ngati ati bale ku jode ikon mana nyimi ibitle bega jimi na saga obi bi nyimi mani wi fana bi nyimi ama yemano kone waye wartigu ole wartigi bawdi fana États-Unis de fanga ka boy américain ne be boy mami 2021 coup d'état ko fait ye surasu polisu dron ye 15 millions de polisu nulu ka développer o feti de adamana nga jamana mi do fana bingali ka chai sane aha bo sintigila ka chai na mborai République démocratique du Congo kulu bina fere ni dabali ke sa ko église ou chale no fe témoin de Jéhovah témoin de témoin minye mawye mamunu mu rege chrétien dine matrafa bawye munu be srawta sra munu nu ulu beninte ndraki anika maw haklila shwe kubna na la sa ko ka fere ni dabali sigi senga yasa église ko akado berela o ka ministry so min sigilendo o yesebembo ka ira ka fo dogo kun tebene kubna na laje ka ko sigi sengelenga to munu be nulu ben baran nunge ani maw be no e ban manga to ndu be dementa ka nyesi église uma kwa siratin sa o ka ko laje ka do berela Jeux olympiques ni ala sonama juma nata ale baro be damine nga sini Mali ni Israël be jouer nega kan tanu kononto yani ballon d'an fo rega damine ouverture
o hukumu kɔnɔna na sa Faransi président n'o ye Emmanuel Macron ye k'a b'a ɲini Faransikaw fɛ ko k'a daminɛ nin kalo in tile 22 la ko fo ka taa se Jeux olympiques banni ma sa ko politique ko kuma kɔni k'u k'a kɛ Ala kama u k'o jɔ ten ko yaasa u bɛ se ka jouer kɛ cogo min ko bɛ na ni basigi ni lafiya ye ko ka dɔ bɔ maaw ka kunnasiri la ko wa fana ko diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛna na jɔ u la ko n'u nana kɛ ɲɔgɔn sama-sama o wagati la ko ale kɔni bolo k'o ti bɛn k'a b'o ɲini u fɛ u k'o kɛ Irisilakaw k'olu ka kunnafonidila maa 5 u ma sɔn accréditation d'olu ma ka taa Jeux olympiques la min ye Irisikaw ye u y'a yira k'a fɔ ko o ma bɛn u ma dɛ ko min ye o maa minnu ye o waleya in kɛ k'u k'a bila u kunna k'a fɔ k'o ye Jeux sariyaw sɔsɔ ko wa ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ko sabula ko bi Irisi ale ni Faransi ko olu man di ko kɔngɔɲɔgɔnkɔ de y'a to maa caman bɛ olu ma papier sɔrɔ farafinna fana ko min ye kunnafonidila caman ye olu tun ye sɛbɛn ɲini nka min ye visa ye o m'a sɔrɔ olu caman fana tɛna se ka ye kɛnɛ kan États-Unis kaw fɛ yen Donald Trump ale ni Joe Biden maaw kun sigilen don n'o ye nka min ye Amerikaw ka bɔ a ye n'o ye Joe Biden ye ale ye walan sɛmɛ a ko ale ni wasa don sa a ka jamanakuntigiya tɔ baara la yanni kalata o jaabi bɛɛ lajɛlen bɔli cɛ ale si bɛ yɔrɔ min bi ani sɛgɛn ni fɛn mun b'a kan o kɛlen min ye a ka tɔn maaw ye olu ye wulikajɔ daminɛ maa min bɛ yen sa olu fɛ yen maa 2 de bɛ taa lisi kan ale ni maa min tun bɛ lisi kan n'o ye Kamala Harris ye ɲɛjɔyɔrɔ kɛlen don ale ye bi u tun y'a yira k'a fɔ sa ko Obama muso o ko ale ko président musoya kɛra kaso de y'ale bolo k'ale san 8 min kɛ Maison Blanche la ko tun bɛ komi kaso ko ale t'a fɛ ka taa o ɲɔgɔnna wɛrɛ la tuguni ka t'i yɛrɛ don o kaso wɛrɛ la tuguni ko min bɛ yen ko n'o kɛra ka ban k'o ye labɔli kɛ ko ni Ala sɔnna a ma k'u ka maa ɲini maa min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ u ka jamanakuntigi ye ale kɔni ma sɔn fiyewu Kamala Harris ale de ta bɛ ka jateminɛ bi nka u y'a yira fana k'a fɔ ko Biden ninnu ka tɔn maaw k'u ma tila fɔlɔ dɛ sabula ko maa caman bɛ yen u bɛ ka ko in jateminɛ cogo min k'a tɛna se ka kɛ o cogoya la ka sababuya kɛ nin waati in na min ye Lamɛrikaw fɛ ye ko kow ka ca ko min ye u fɛrɛfɛ jamanaw ye u ni maa minnu bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an'u ka jamana yɛrɛ taabolo maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye k'olu caman ma kuma fɔlɔ nka ko maa bɛ sɔrɔ yen min bɛ se ka Trump kɔni a ba de bɛ dasi ko nka ko o maa mana n'a kun bɔ nin waati in na ko Trump ye san min sɔrɔ ani a kɛlen don ka ɲɛ min sɔrɔ kow la k'i kɛtɔ k'a bati ka a ma nɔgɔn maa minnu kɔni bɛ yen ni olu ye maa mafalenw ye nin ko in na sa olu y'a yira k'a fɔ ko Lamɛrikɛn jamana kɔni bɛ ka taga sira min fɛ nin waati in na k'o ye sira ye sa sira min kɔni n'o o kan ka maa hakili jigi k'a fɔ bi maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu kɔni ŋunanfan n'u tɔgɔkan bɛɛ lajɛlen ye ko démocratie ko ɲɛnama don fɛn ɲɛnama don taabolo ɲɛnama don k'u bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko nin waati in na mana ko démocratie fana ko a fana sɛgɛnnen don dɛ ko sabula yanni nin cɛ Faransikaw fɛ yen jamanakuntigi kalata ko o fana labɛn bɛ senna ka na min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi jamanaba o jamanaba bɛ yen ko démocratie bɛ a kɔnɔna na k'a bɛ k'a dan yira yɔrɔ caman na maaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye waleya in ye ko a bɛ tali kɛ ko yɛrɛ n'a kɛcogo la ko n'i ye a jateminɛ ni diɲɛ jamanaba ninnu k'u bɛɛ lajɛlen tun ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan yaasa ka démocratie sinsin k'u ka tɔnw kɔnɔna na olu caman sɔsɔlen don bi ko o de la gɛlɛya bɛ ka d'u kan maaw tacogo maaw jɔyɔrɔko niyɔrɔbatigiw ni nafolobatigiw nana ka na don tɔn ninnu caman de kɔnɔna na taabolo ni kow kɛcogo min b'u bolo olu gɛlɛyara ko n'i ye diɲɛ faamaw ta k'u lajɛ bi u yɛrɛ ka dukɔnɔ kow u ka musow ka kow u denw ka kow kiiri kow min ye jɔyɔrɔkow ye ani limanaw olu sago kɛli kow fanga la ko kɛlen don ka fanga ninnu caman sɛgɛn ko kodanko ma ye ko lanɔgɔ ye nanzaraw fɛ yen fɛn dɔw ti ɲɛ ye ko nka ko nin waati in na k'a bɛ k'u ta u tɛgɛ ma han k'an k'a jateminɛ ko jɔnniw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi jamanaba in min b'i disi gosi ni démocratie ni fɛnw ye ko zen k'u ye démocratie sariya bɛɛ lajɛlen fili kɛrɛfɛ ko k'u yɛrɛ ɲini ko bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko Marine Le Pen ninnu ko gosi cogo t'u la ko nka ko dabiri kɛra ko ala ma deli ka kɛ farafinna fɔlɔ ni ye Amerikaw ye k'olu siranna o ko fi ɲɛ k'a yira k'a fɔ ko Joe Biden k'i yɛrɛ bɔ ko Trump ko fɛɛrɛ tɛ fɛɛrɛ la mun ma d'a ɲɛ yaasa a kana kɛ cɛbɔ ye ko a y'i pan o bɛɛ kunna ko ka n'i jɔ sisan ko a filɛ nin ye ko Amérique yɛrɛ ko maa t'a dɔn i bɛna maa min yɛrɛ ta ko kunnasiri bɛ nin kana jamanadenw fa ko fo ni maa min ye kalata nata in jaabi ye Américains fɛ yen sabula olu ka démocratie ko fɛɛrɛ ni bɔcogo ni nacogo ni ko caman bɛ a la
ko nga ko diɲɛ démocratie wo démocratie keba ko nafolobatigiw t'a dɔn bi han a b'olu de sago la dɛ n'u y'a yuru ka taa yɔrɔ min a bɛ yuru ka taa ye ala ka hakili ɲuman d'an ma anw ye fantan jamana ye an ka démocratie fana an fana ye an taw d'anw ye min ye Kamala Harris ye ale min ye vice président ye nin waati in na États-Unis kɔnɔna na ko yalama k'a bɛ se ka kɛ président ye wa ko min y'u ka démocratiw ye olu kɔni ka maa mafalenw caman n'o ye gouverneur 6 ye minnu yɛrɛ tun bɛ ale juguya la démocratiw fanfɛ k'u ka yamaruya di a ma ko wa ko n'ala ma fara kan fana ko a juguw n'a ɲinw bɛɛ lajɛlen wulen a nɔfɛ cogo min k'a bɛ sɔn ka kɛ musobɔ ye u fɛ yen musobɔ min ni bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don k'a kɔnɔ sa a bɛna na wolo min na farikolo ɲɛnajɛ ta nasira la aw ye entraîneur min kɛ a y'a da bi yɔrɔ jan na dɛ ko miliyari 2 ko kuma de b'a da o ka ca dɛ cale fana c'est trop hein entraîneur kɔrɔlen Mohamed Magasuba ale fana wulilen don k'i jɔ ko a ka wari kɔrɔ k'a ka juru bɛ gouvernement na a na kɛ wari a kɛra mandat ye nka trésor o de ma se k'a sara fɔlɔ an ye kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ o la an na o da maaw tulo kan u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan nin waati in na an b'a yira fana k'a fɔ min ye katikaw fɛ ye biro sigi tun bɛ yen n'ala sɔnna ma sini o biro sigi ko kɛra cogo min an na o da maaw tulo kan a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min wulada in na ta an b'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn e bɛna 2 miliyari sara ye yan n'aw ye aw sigi ka bɔlɔlɔ fira minɛ ka fɛn ci cɛ ma k'aw y'a gɛn sisan a tɛna kɛ delili ye ala ka sini yira an na